An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni la situma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 11 na novembre kalo don an balana k'a fɔ bi o tile 2 ye ka bɛ 2022 san ma farafin kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ laseri fɔlɔ ye an balana k'a fɔ bi o tile 7 ye jate la san kalo 4 na don ijira san 1440 ani 44 san dugawu de b'i kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ kawulana k'a fɔ kunu Mali jamanatigi colonel Asimi Goita yatimɛdenw olu tɔgɔla don o baaraw sigira sen kan a ye dɛmɛɲɔgɔnya dɔ ni ka ɲɛsin olu ma ka mobili dɔw di yatimɛdenw ma o ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ lakanabaliya Masina marabolo kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛra dugu min n'i y'a sɔrɔ n'o ye Wela ye kunungo sɔgɔmada fɛ jariwala tigilamaaw tun ye dɔ bɛlɛ k'u bɛ marifa ci a la a ka foro kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la o mara kelen kɔnɔ na o ye misi dɔw cɛ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ Tarawelebugu marabolo kɔnɔ na o ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi wulikɛjɔw bɛ sen na an ka jamana kanko ka se k'o don bala kalanko yɛrɛ ye mun de ye an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balonkɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnna k'a fɔ min ye ntɛnɛndo wulada fɛ Moti marabolo kɔnɔ na tajibondo min bɛ yen n'a bɛ wele ko Sumayefu o ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ o ye o PDG yɛrɛ ye Sheikh Umaru Yata Sayi kunnafoni na ko maa dɔw de kun nana marifatigi dɔw ka n'a minɛ ka taa n'a ye o wulikɛjɔ in sɛbɛn k'u tun ye marifa ci fo kisɛ ye dɔ sɔrɔ u taara n'a yɛrɛ ye ka maaw to bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka a ma mɛn kunnafoni na k'i ka dɔn k'a segira ka n'a ka so a labilala kunungo u y'a minɛ ntɛnɛn k'a bila kunungo tarata maa caman kɛ fɔ la bi o mara ninnu kɔnɔ na bi ko wulikɛjɔw de kan ka kɛ ka dili kura don n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi a kɛlen bɛ bi ni fɛn b'i bolo kara ni fɛn t'i bolo kara basigibaliya o bɛ ka cogo ka taa fɛ an bɛ dugawu kɛ ala kan ka jamana ni k'a bila kolo suma o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen an balana k'a fɔ an ka jamanatigi colonel Asimi Goita ale ye fonisira baara dɔw kɛ n'o ye ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin yatimɛdenw ma olu yɛrɛ minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ ni yɔrɔ caman n'u bɛ kɛ kɛrɛfɛdɛn ye faso kɛlen bɛ ka minnu fara ɲɔgɔn kan ani u lamɔ yɔrɔ minnu bɛ yen a ye mobiliw di i ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen ma minnu b'an ka faso sɔrɔsiya yɛrɛ kalan kɔnɔ n'o ye Prytanée maaw ye olu fana yatimɛdenw ninnu bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya sɔrɔ jamanatigi bolo nin baara min bɔra ka kɛ Prytanée n'i y'a sɔrɔ o ye sɔrɔsilakaw ka hukumu kɔnɔ ye o ɲɛma Mama Seko Lɛlɛnta ale yɛrɛ baara in kɛlen kɔfɛ ale bɛ kɛ nisɔndiya yira sen fɛ an ka lamɛn. Président ye hakilina ta ka bisi di Prytanée ma bi bi in na o dɔn o diyara an ye kosɛbɛ Prytanée fɛnɛ na pipi de la nation bɛ yen denmisɛnnin minnu fa tanyana kɛlɛ suguya bɛɛ la o denmisɛnnin dɔw bɛ an fɛ donc ne bisi dira anw ma bi bi in na o bɛ anw tɔ sewa ka an ka baara lawaleya an bɛ baara fɛn fɛn la o kɔrɔ ko an kan ka an ka baaraw lasinsin k'an ka baaraw lataaɲɛ donc ni danaya de don ni danaya dira an ma pour que an ka se ka baara kɛ donc an bɛ a fɔ an ka faamaw ɲɛna k'a fɔ u ɲɛna ko an bɛ ni ala sɔnna ma bisi an b'a minɛ ka ɲɛ. an balada k'a fɔ ni tun ye Prytanée kɛrɛnkɛrɛnnen na o ɲɛma Mama Seko Lɛlɛnta min i ka dɔn k'a fɔ yatimɛdenw olu yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ u lamayɔrɔ musolaka minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na olu kunna n'i y'a sɔrɔ dɔ bɛ tali kɛ Odile la ka taa se Marguerite Jara ninnu bɛɛ lajɛlen b'u ka nisɔn yira baara min bɔra ka kɛ jamanatigi fɛ an k'u lamɛn. Bi ye denmisɛnninw falaw ka tɔgɔladon ye jamana yɛrɛ ye min sigi sen kan salon donc salon fɛti kɛra ɲinan y'a a siɲɛ 2nan ye a fɛti fana ka kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw waleɲuman dɔw la ka waleɲuman dɔn fana a ye denmisɛnninw bisimila a ka so kɔnɔ denmisɛnnin bɛɛ de nisɔndiyara kalamina ɲuman de dir'u ma foli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min fana ye bisi mɔbili belebeleba an y'a fɔ ko an mago bɛ mɔbili la ka taa denmisɛnninw lajɛ k'u tɔbɔtɔ ka taa u lajɛ u ka ekɔli la k'an mago don la pick-up dira ma minibus placé 33 placé o dira donc bi ye 70 placé aw yɛrɛ ye mɔbili ye kurakuraba de ye ka fo ka waleɲuman dɔw la a ladon cogo ONAPIMA fɛ jamana fɛ a ka fisa ka tugu ka taa bɔ an y'an sigiyɔrɔ la o b'an an hakili sigi ka fɔ mɔgɔ hakili b'an na an kelen tɛ dɛmɛbaga b'an na wariko tɛ mais jigiya
u ladɔnnen don ka ɲɛ u bɛ kalan na u bɛ furakɛ ka président de la transition fo colonel Assimi Goïta ka segin k'a fo a ye mun kɛ ni denmisɛnnin ninnu ye. An baladan ka fɔ ni tun ye musoba minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ yatibɛdenw olu kɔni la tɔgɔtɔli ma n'i y'a sɔrɔ ye Cicely Dako ka taa se Margaret Jara u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔn caya kɛrɛfɛden bɛ se ka kɛlɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɔ yatimɛdenw olu ka daga kɔnɔna n'an bɔra ye wulikajɔ kɛra sɔrdasi musow ka se ka kalanta ni ka ɲɛsu ma sɔnni kɛ maa dege jɛgɛ dunko la mɔni kɛcogo yira la k'u dege baara la baara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ kɛ kalan ye u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na o baaraw bɔra ka kɛ bayɛlɛmaniw ka se k'u dege o baara de la o baara minnu bɔra ka kɛ an baladan ka fɔ u yɛrɛ y'u ka nisɔndiya yira sen fɛ min ye Fatou Disa ye ale ye sɔrɔsi muso minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'u cɛw tora kɛlɛdaga la ale y'u k'u ka ɲɛmaa ye kɛnɛ kan ye a ye kuma min fɔ o filɛ. An bɛ foli belebeleba ta k'o di an ka service social directeur ma olu minnu n'an bolila ka don ka u b'an ɲɛji cɛ an b'u fo u ka su ni tile baara la muso cɛsabagatɔw ye ka foli lase Sibi cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma n b'an ka présidente de femme fo madame Kulubali Fatoumata Keita an ka présidente de femme bɛ bi yan Aminata Samake n ka foli b'ale fana ye o tɛmɛnen kɔfɛ an tɛ ban nin ko foli ni nin waleɲuman dɔn na ko sani i ka mɔgɔ dege jɛgɛ dun na i k'a dege jɛgɛ minɛ na an bɛ service social directeur fo k'a sababu ɲuman nin baara in k'anw dege suman bayɛlɛmali la ka tila k'a minɛn d'a ma o ye an k'an yɛrɛ ta ka s'an yɛrɛ kɔrɔ an kana siri mɔgɔ la an kana kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye donc an b'an ka directeur service social directeur fo k'a waleɲuman dɔn ka Mali sɔrɔsi bɛɛ lajɛlen fo minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ ani malidenw minnu tora mankan ni kɔlɔlɔ la Ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na finitigi minnu bananen don Ala k'u kɛnɛya minnu fana bɛ cɛsiri la bi an y'a ɲini Alaw fɛ Ala k'u dɛmɛ u ka fini bila kɔrɔ u kana bila bɔnɛ Ala ka Mali Ala k'a sankɔrɔta Ala ka kɛlɛ ban Mali kɔnɔ Ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ n bɛ an ka partenaire fo n'o ye FAFCA ye parce que nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an b'a ye a b'a kɛ malidenw ye a b'a kɛ mɔgɔ caman ye FAFCA k'a ni cɛsiri ani jɛɲɔgɔn ɲumanya n'i y'a fɔ i jɔni kulandi i b'a f'i sababu ɲuman FAFCA directeur a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen aw fɛnɛ folen don yan donc n bɛ bɔ kuma na yan ka hakɛto kɛ ni jama fɛ aw salamu aleykum. An balodan ka fɔ ni tun ye Fatou Disa ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na yarabi Ala kɛ nin ɲɔgɔn na u yakuba an ka jamana kɔnɔ na minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ muso cɛsabatɔw ye u bɛ se ka kunna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kɛra latigɛ ye o dɛmɛ ɲɔgɔnya k'o caya an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na n'an bɔra ye n'a ma ɲɛ ka f'i ye furubaca sɔrɔ sɔnni k'o baara daminɛ sɔrɔdasiya kalanw ka t'olu baara sigi sen kan o baara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ jamana bɔra k'olu baaraw sigi sen kan o maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kunfɔlɔ n'olu bɛ bafokaw fɛ yen wulikajɔ kɛra minisiriso bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ denmisɛnninnakaw ka ko in ɲɛnabɔli ma ka taa se farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ma olu ye ka dɔn k'a fɔ cidenkɛrɛnlen dɔw bila ka t'u ɲɛda kɛrɛnkɛrɛnnenya bafokaw fɛ yen o kɛnɛ kan ye minisiri ka ciden min tun bɛ yen Amadou Jara sifinnakaw ka ɲɛmaayaso la ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ministre de ne bila ka na n'o ye Musa Agater ye ministre ne bila ka na président an ka jamanatigi ka kumakan de la n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ka laɲini mun ye depuis recrue donna formation na bafo yan a y'a ɲini an ka ministre fɛ kalo o kalo a kana b'u ye a kana u ka condition de vie lajɛ u ka condition de travail ani formation bɛ ka kɛ cogoya min na an ka nali bi nali bɛ o hukumu de kɔnɔna na donc président y'a ɲini anw fɛ an ka na denmisɛnninw encourager an ka na recrue encourager u ka formation na formation ye nafa ye mun ye an bɛɛ b'o dɔn ko daminɛ kuma caman fɔra mɔgɔw tun b'a faamu ni formation bɛ kan ka kɛ SNJ tɔgɔ la formation in an ka sariya caman de b'a prévoir a b'an ka sariyaw de kɔnɔ a tun jɔra donc sisan a lawulila ka bila sen kan parce que a nafa caman de b'a la n bɛ formation na a b'u ka jamanadenya ɲuman sinsin a b'u dɛmɛ u ka baara fana na nakun filanan komi a b'a dɔn u bɛ yan depuis mois d'août tɛmɛnen u ye kalo 3 sɔrɔ u ka sariya la u ka sɔrɔsi sariya la kalo saba kɔfɛ permission dɔ kan ka d'u ma n'u bɛ taa bɔ u somɔgɔw ye mais an y'a f'u ye permission fana ditɔ la n'a fɔra k'u ka segin don min na k'u jija k'u segin o don n y'a ye k'a fɔ u nalen yan u kɛra mɔgɔ kuraw ye u nalen yan formation in a fisar'u ma sira caman fɛ u ka kɛnɛya sira ani u ka baara taabolo
una baara mun kɛ fonction publique kɔnɔ ka kɔlɔsi fana que a b'u dɛmɛ ka badenya cultiver u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛlɛya cultiver u ni ɲɔgɔn cɛ donc a b'u dɛmɛ fana ka don dɔ la ni Mali mago b'o la jɔn na kɛlɛ la u pɛrɛlen don u y'o bɛɛ yira. An balodan ka fɔ ni tun ye Amadu Jara ni tun yali ka ɲe a fɔra cogo min na yarabi ala k'o ɲuman bɔ baara min bɛ n'i y'a sɔrɔ u ɲɛsinnen b'u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen b'u ma k'a kɛ sababu ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ wulikɛjɔ kɛbaaw ye marifatigiw olu b'u sɔn yɔrɔ ni yɔrɔ Masina marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye wɛla ye u y'u ɲɛsin kunungo u bɛ to k'u bɛlɛmaw ɲɛ u bɛ taa mɔgɔw nɔfɛ forow la u bɛ ka masiw jeni o kɔfɛ u bɛ wulikɛjɔw kɔnɔna sanga ni waati bɛɛ sumaw kɔni ko fɔ suma ninnu kɔni u ka gɛlɛya don suma ninnu donni na so o baara min bɛ sennaw fɛ u ye wulikɛjɔ kɛ kunungo wɛlakaw fɛ ka kɔnw ye u tun ye malo dɔw jeni dɔgɔ furakɛ in kɔnɔna na kunungo k'u tun bɛna dɔw kɔni u ye marifa ci ale la nka ala donna ale n'u cɛ n'i y'a sɔrɔ karamɔgɔ Kulubali a yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na a kɛra cogo min na a bɛna fɔ an ye e jɔn ye. Karamɔgɔ Kulubali ka bɔ wɛla bɛ Kolongo commune fɛ Masina Sergili la. An ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko jadewala tigilamaw kun b'a a kɔrɔ k'u taara marifa ci a ka dugu la ko marifa cira e yɛrɛ de la kɛrɛnkɛrɛnnenya a ko kɛra cogo di. Ablaye o kɛra kunungo sɔgɔmada fɛ n taara n ka foro la n segintɔla ka taa so jadewale tigilamɔgɔw o daninbɛ tura n bɔra foro kɔnɔ ka digi ta dɔrɔn n kun bɔra dɔrɔn u ye mugu ci n jiginna ka n bɛn digi dawolo fɛ o y'a sɔrɔ baarakɛlaw bɛ kungo kɔnɔ ala kɔni na kɛ foyi ma ne yɛrɛ sɔrɔ wa foyi ma an ka mɔgɔ si sɔrɔ Ablaye ne kɔni min f'i ɲɛna an kɔni anw sɛgɛn bɛ tile filɛ na yɛrɛ don o don u bi yan a don o sɔgɔmada fɛ u nana mugu ci an ka segin diɲɛ don o don an bɛ faamaw wele faamaw b'a fɔ k'u bɛna u ti ka na diɲɛ don o don an kɔni sigilen bɛ mugu ka su ani tile sɔgɔmada fɛ n'u mana su fɛ u bɛna wa filaden ninnu kɔni k'a fɔ ko an bɛ bɛnkan ta u ye an t'o ta u ye abada u mana na cogo o cogo an kɔni bi yan. A ka mara kɔnɔ na ni wulikɛda minnu bɛ sen na ni kun ma bɔ na sumaw na se ka baara wa. A bɛ ka taa cogo min ni kun kɔni ma bɔ na sumaw tɛ se ka baara an don o biya tile 3 malo dɔ jenna anw fɛ yan wa diɲɛ don o don u bɛ ka na bɛlɛn nin cogo in na tan basiki ko kuma in kɔni a kuma bɛ sen an yɛrɛ b'a kuma mɛ a ma se an kɔni fɛ yan a n'a bɛ se yan a ma se yan fɔlɔ kɔni parce que an yɛrɛ kɔni bɛ sɛgɛn na yan fɔlɔ o kɔni k'u tun na samiyɛ kɔnɔna na ji fanga kun ka bon an kɔni samiyɛ bɛɛ kɛ lafiya la mais depuis ji kɔni tigɛra Ablaye anw ma lafiya foyi ye diɲɛ don o don n'u mana su fɛ u bɛna sɔgɔmada fɛ an kɔni b'o cogo la o état la Ablaye o bɛ tunu suman sɛnɛ wagati an kun t'u ye suman ladon wagati sera sisan u kɔni ko k'a sɛnɛna mɛ ko a tɛna ladon hɛrɛ la wa o de y'u ka kuma ye an kɔni mago bɛ faama ka dɛmɛ na n'u bɛ wulikajɔ min kɛ u k'o kɛ ka anw sɛgɛrɛ yan an kɔni mago b'u ka dɛmɛ na. An balodan ka fɔ ni tun ye karamɔgɔ Kulibali ni tun y'ale ka ɲɛ fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya la k'o sabati n'an bɔra ye hali bi Masina marabolo kɔnɔ na ka taa Ŋɔnɛbu ale yɔrɔw la dugu bɛ n'i y'a sɔrɔ wele ko Kɔnɔmani k'u taara bagan dɔw cɛ yen nɔ bagan ninnu u cɛli la maa dɔw ka fɔ la k'i y'a dɔn k'a kɛnɛmɛ bi n ka sara karisa la k'o de bɛna ɲini ka kɛ kɛlɛ in i ka da fama ye olu ka yɔrɔw la yaasa ka pɛrɛtikɛ da ma minnu ka baganw cɛra Dibugu Sama bɛ ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Sama Samakɛ ka bɔ Dibugu. Sama Samakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ntɛnɛn sufɛla fɛ ka dugujɛ tarata la ko maa dɔw taara aw ka misiw cɛ Kɔnɔmani a ko kɛra cogo di. Tana bɛn wɛrɛ ka misiw cɛ ko ne ye donso ye maa minnu bɛ k'a kɔnɔ an y'u filadenw bɛɛ dɔn an y'u fɔ dɔn minnu bɛ Kɔnɔmani k'a kɛ an y'u dɔn olu bɛɛ kan k'a fɔ k'u taa maa ka baganjɛ u ye baganjɛ comme wallahi a si ma se a bɛɛ ye ne yɛrɛ balimaw de ye Kɔnɔmani o fila minnu bɛ kɛ ka mugu ci anw na u bɛ k'an ka baganw zon ye u faw bɛ yen u baw bɛ yen u denw de d'a ma kungo kɔnɔ ka mugu cɛ k'an ka baganw ɲɛ ka taa n'u ye nka u ka misiw b'anw fɛ an tɛ s'u ma n'an ko an bɛ s'u taw ma sa taw cɛ faamaw bɛna fɔ sisan ko an ye bɛnkan dɔ cɛ wa tiɲɛna anw t'a fɛ k'o kɛ parce que anw t'a fɛ ka don faamaw gosi la faamaw k'a lajɛ u ka na an ka yɔrɔ la o jadisi minnu bɛ yen a dugu kɔnɔ tɛna kungo ta an y'u bɛɛ fɔ dɔn an y'u bɔ dɔn u kana dabati la parce que dugu kɔnɔ mɔgɔw de b'u sigilen to dugu kɔnɔ ka wele kɛ kungo kɔnɔ a ye n'a kana nin kɛ karisa ni karisa de bɛ donso bɛɛ ye karisa ka bagan ye karisa ka bagan ye filaden minnu b'a kɛ wallahi n bɛ se ka n da don a bɛɛ lajɛlen faw tɔgɔ n'u bɔ tɔgɔ la k'u bɛɛ lajɛlen fɔ n y'u bɛɛ fɔ dɔn n'u bɔ dɔn an ka yɔrɔ la bi fila nafolotigi bɔgɔden bɛ yen maa si ka sira t'u ka fɛn na o tɛ kɛlɛ yɛrɛ fɛ nka fila fandanden daba de tama fɛn na ka mɔgɔw ka baganw jɛ ka t'u mago sa ntɛnɛnsiw u taara ka taa ne yɛrɛ bɛnkɛ ka misiw cɛ ko mutari o y'a sɔrɔ u taara mutari dɔ fɛ k'u bɛ taa mutari fɛ u m'a sɔrɔ ntɛnɛnsiw tɛmɛnen u taara ka taa ka baganw bɛɛ cɛ ka taa n'a ye sigida u ka sabali n'a fɔra kɛlɛ ka ban a kɛra nɔgɔya nka n'a kɛra a bɛ juguya ka taa fɛ ninnu minnu da ne bɛnkɛw ka misiw cɛ ne b'u ka misiw dɔn wa n'a fɔra k'anw ka taa an dajiw sɔrɔ est-ce que dɔ tɛ fara tiɲɛni kan anw fɛ fɛn fɛn bɛ jadi fɛ a bɛɛ filɛ denw ye o de kama an b'a fɔ ko fulaw don an y'u fɔ dɔn an y'u bɔ dɔn fulaw don wallahi ni ala cɛ fulaw don wa a bɛɛ an ka sigida fila de ne yɛrɛ ne den b'u bɛɛ bɔ kuma laban kɔnɔ ne kɔni bɛ mun ɲini Mali gouvernement fɛ gouvernement ka wuli k'a dɔn n'o tɛ ko in datɔ bɛ cogo min na ko in laban bɛna ka ko wɛrɛ ye tiɲɛna o man d'an ye nka an t'a fɛ ka don Mali gouvernement gasira fiyewu ni faamaw k'an ka dan ma an bɛ dan nka faamaw kɔni k'a la ala ni kira kama u kana ko in de ban o de ka di anw ye. An balodan ka fɔ ni tun ye Dibugu Sama
kɛrɛnna masina marabolo kɔnɔ na fɔra cogo na bɛ dugawu kɛ basi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye waleyajugu min bɔra ka kɛ n'o ye ja min don silamaya kɛrɛnniyana alikuranɛ ka taa se an kuntigi kisi nɛɛma b'a kan fo ka taa se masa min y'a sɔrɔ yɛrɛ dali yɛrɛ de kɛ ka dɔgɔli ta ni ka ɲɛ sale ma o min kɛra jasira fɛ dɔ ka kuranɛ da ni ka se yɛrɛ kɛ k'o tereke o waleya min kɛra bɛɛ y'a kɔn kɛrɛnniyana maa o maa bɛ yen n'i bɛ diinɛ na hali minnu tɛ diinɛ na maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin min kɛra ko a nin kɛli man kan o senfɛ alisilamɛw kɛrɛnniyana olu ka fara ɲɔgɔn kan kolo ɲɛmaa Seydou Ousmane Mara Haidara Haut Conseil islamique tɔgɔ la u ye wulikajɔba k'o sigi sen kan ko juma don k'u bɛna bɔ ka mbɛda minɛ k'a yira diɲɛmaa na k'a fɔ waleya min kɛra u tɛna jɛn n'a ye o baara min bɛna kɛ Haut Conseil ɲɛmaa Seydou Ousmane Mara Haidara b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. An m'a mɛn nin tile filanin in kɔnɔ k'a fɔ dɔ ye kira sallallahu alaihi wasallam an ka kuranɛ dɔgɔya n'o ye setigi ala kumakan ye ka tila kɔ tuguni ka ala kira yɛrɛ dɔgɔya kisi nɛɛma b'a ma ka tila fɔ a ka dɔgɔyalima taara se ala yɛrɛ ma ayiwa n bɛ fɛ ka min fɔ silamɛw ye anw ka diinɛ ni silamɛya don nalomaya diinɛ tɛ girin diinɛ tɛ hakili wuli diinɛ tɛ anw ka diinɛ ni silamɛya don fɛn sabatilen de don alors ni tɔɔrɔ nana jamana kɔnɔ ni ɲɔgɔn nana min bɛ silamɛw dɔgɔya ni silamɛ minnu wulila k'a fɔ a ti bɛn an ma u y'u jɔ baara kɛ u b'u jɔ fɛ nin ti bɛn silamɛ si ma ni dalen bɛ ala la ka da saga kunun na mɔgɔ si tɛ yen ko e dalen bɛ ala la ni nin ɲɔgɔnna fɔra i ka kira ma ka fɔ i ka kuranɛ ma ka fɔ ala ma a kan ka fɛn dɔ kɛ dusukun na o la ni minnu wulila ka u ka nisɔngoya yira ne bolo u ma kojugu kɛ mais fo an ka taa silamɛya ka sira de kan silamɛya tɛ girinko ye an bɛ jamana min kɔnɔ jamana sariya ma don sariya de bɛ boli a jamana kɔnɔ an bɛɛ bɛ o sariyaw de nɔfɛ tuma min na n denkɛ ye fɛn in jira n na o yɔrɔ bɛɛ n ye n ka telefɔni bɔ n ye minisiri wele a n ko nin kibaru n ko an m'a mɛn wa o ko ma karamɔgɔ an y'a mɛn a kan ka taa sira min fɛ an bɛna kɛ ten fɔ silamɛw bɛ wasa a y'aw sigi k'an lajɛ an bɛna min kɛ alors ni faamaw ye nin fɔ ne Haidara ye comme le président du Haut Conseil islamique alors ne ka kan k'a dɔn bi min kɛ anw tɛ se ka fara minnu wulila kan minnu bɛ kuma jugu fɔ la mais mɔgɔ caman kumana bɛɛ y'u ka nisɔngoya yira mais kumana dɔw bɛ yen olu ta ti cɛ ka kuma nɔfɛ olu ta bɛ Haidara yɛrɛ de nɔfɛ parce que hakilila wɛrɛ b'olu la min dɔnnen don n'u ye kuma ninnu lamɛn réseau ka kuma ne t'a lamɛn n denkɛ nana dɔ yira n na a bɛ ka kuma k'a fɔ ko silamɛ ɲɛmɔgɔ ko min ko a ye silamɛ ɲɛmɔgɔ ye ne m'a fɔ n ye silamɛ ɲɛmɔgɔ ne yɛrɛ de y'a ye alors olu ta ti diinɛ ko ye ala ko tɛ hakilila wɛrɛ de b'u ma kumana fo an k'an kɔlɔsi dɔ ka hakilila ɲinitɔ an kana turu a dingɛ kɔnɔ n b'o fɔ silamɛ hakilimaw de ye ko in ɲɛ dɔnnen don min ye neni kɛ fanga ko k'a to ale ka bolo kan a mana don wo kɔnɔ u b'a labɔ wa an k'a dɔn fana tribunal de bɛna juger a ka kan ni min ye a bɛ bila yen de a mɛ ne hakili la mali bɛ ka taa o sariya de kan bi alors an ka fanga an k'an k'u bonya mali fanga ko k'a t'u ma an k'an ka u kɔnɔ alors ni mali fanga ma se k'a ka baara kɛ ni mali fanga dɛsɛra u ma se ka jɔ u jɔyɔrɔ la u y'a jira ko faama tɛ jamana kɔnɔ o la ni silamɛw kan ka min kɛ u b'o kɛ dɔgɔkɛ Tarawele ale ye n wele ko président ko n bɛ fɛ i ka yamaru di an ma an ka Haut Conseil wele an ka sigi ka kuma fɛn in kan n ko Tarawele yamaru b'i bolo Haut Conseil bɛɛ wele ni ne tɔgɔ ye a ka kuma n'a bɛnna min kan o ye ne yɛrɛ ka kan ye u kumana Haut Conseil ka bɛnkan kɛra min ye ko jumadon silamɛ bɛɛ ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ place d'indépendance do an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛnna nin de kan min b'an fɛ k'a fɔ fanga ye an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Seydou Ousmane Mara Haidara nin tun y'ale ka ɲɛ a fɔra cogo min na jamana yarabi ala fɛn fɛn min na ni basigi lafiya ye an ka jamana kɔnɔ na ala k'o sabati n'an bɔra ye minisiri min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnko siraba yɛrɛ ale matarafali ma san o san u bɛ waati ta kasiki n'i y'a sɔrɔ o ye kunkoro de ye a bamanankan yɛrɛ de ye kunkoro ye ka se k'o don kunkolo la sanko ka se k'i yɛrɛ lakana o baara minnu bɛ kɛ n'a fɔra ko fin ka ɲi ɲɔ ma k'o ye buware ka ɲɔtigi ma ka tɛmɛ ɲɔ kan ni kasiki ne o ye kunkoro ye k'a don a nafa ye mun ye a kan ka mun yɛrɛ de kɛ ka ɲɛsan donba ma o ye baara in kunba ye yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma minisiri b'a ɲɛfɔ an ye an ka yɛrɛ lamɛn. Ne ye madame Dambele Madina Sisoko minisiri min ɲɛsinnen don an ka transportu ani an ka dugu sirabakow ma san damada in kɔnɔ jateminɛ laban minnu kɛra olu y'a jira k'a fɔ an balima minnu bɛ yɛlɛ moto sen 2 ni moto sen 3 kan siraba kan olu de exposelen don kosɛbɛ sirabaka bolilaw la
san damadɔ in kɔnɔ accident ninnu caman kɛra 100 sara o 100 sara la 76 kasaratɔw la o kasara a bɛ kɛ minnu bɛ jogi u kunkolo yan fan fɛ ou bien minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu tora la ka sababu kɛ kunkolo banani ye mais o sababu bɔra mun na parce que u bɛ yɛlɛ bolimafɛn kan k'a sɔrɔ casque min filɛ nin ye o t'u kunkolo la an y'a ɲini an balima motobolila a kɛra moto sen 2 a kɛra moto sen 3 ye minnu b'a boli minnu bɛ yɛlɛ u kɔfɛ sani u ka yɛlɛ moto kan u k'a jateminɛ u ka casque u k'o k'u taama ɲɔgɔn ye k'u dege moto bolili la ni casque ye parce que jateminɛ minnu filɛ nin ye n'olu kɛra n'i y'o kasara ninnu jateminɛ an bɛ se k'a bɛɛ bali ni an sɔnna ka casque don donc ne b'a ɲini balima motobolilaw bɛɛ fɛ n'u bɛ yɛlɛ moto kan u n'u nɔfɛmɔgɔw u ka casque don u kunkolo la. an baladen ka fɔ ni tun ye ministre ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana sirabanko bolimafɛnko olu sabatili ma danbɛlɛlakaw furumuso do Madina Sisoko a fɔra cogo na bɛ dugawu kɛ ala k'a bila famali minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka ministre kɛrɛfɛ ministre min n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ maaw kɔni ka se ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsuma sɛngo ma corolenw kalo min n'an bɔrɔla fila kɔnɔ la o kalo ta k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ye o baara min bɛ kɛ k'i ka dɔn ko kalo sara a baaraw ma daminɛ joona wa ko jamana ye i ka dɔn k'a fɔ tile 15 wɛrɛ k'o fana fara kan an filɛ kalo kura min kɔnɔ la yaasa ka nin pɛrɛtikɛ di an ma ministre min y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ bunadamadenw ni gɛlɛya min ma minnu sɔrɔ ani ma corolenw ni y'a sɔrɔ Umaru Jara ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Mot de la solidarité n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli an ka jamana n'o ye Mali ye jamanaba don jamana min ni o y'a sɔrɔ ni ko ko fɛn o fɛn adamadenya ɲuman taabolo ye maa caman bi kuma civilisation kan bi diɲɛ kɔnɔ jamanabaw la anw ye sɛbɛnni kɛ ka kɔn olu ɲɛ adamadenw ni adamadenya tangani hakɛ kɔnɔ ni mɔgɔ min ye kurukanfuga charte jateminɛ o wagati an bɛnbakɛw u kumana adamadenya ɲuman kan kosɛbɛ ni wagatiw bi ka taa faamuw bi yɛlɛma valeur dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fɛgɛ adamadenw bolo donc jamana marabagaw y'a jateminɛ o de la san 1995 k'a fɔ fɛɛrɛ ka tigɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ye Mali sinsinbereba dɔ de donc a kana se ka tunu an ka jamana kɔnɔ donc o de la octobre kalo taara san o san k'a kɛ kalo ye k'a kɛ hakili jigin ɲɔgɔn dɛmɛ ɲinan an ye retard dɔɔni sɔrɔ kalo baaraw la ka sababuya kɛ min ye jamana bɛ kɛlɛ la bɛɛ b'a kalama ɲinan sanji fɛnɛ fanga bonyana kosɛbɛ o kɛra sababu ye ka an ka jamanaden caman bɛ yen nɔ inondation ye dekun s'u ma donc olu ka tɔpɔtɔli an'olu ka baara o ye retard do kalo la dɔɔni mais a fɔlɔ jamana ɲɛma octobre kalo tile 10 a ye kalo lancement kɛ a y'o kɛ ni jumɛn maa min ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ a jiginna ka na foli bila la jamana ye hakɛ dɔ di a ma k'a fɔ ko a ta don nka président fɛn o fɛn tɛmɛna an ka jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen an b'a dɔn u caman bɛ yen nɔ u ye musaka in don da fɛ min ka ɲi jamanadenw ma mais jamanakuntigi k'a fɔ a da la k'a fɔ ko ne jɛra ni hakɛ in tila 3 ye ka 2 di fantanw ma o fɔlɔla ale la o musaka min bɛ yen o senfɛ a kɛra sababu ye an ka région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka balo se fantanw ni dɛsɛbagatɔw ma ka tila an ka kɛnɛyasow minnu ye ka surun jamanadenw na ka ambulancew lase u ma o bɛɛ kɛra mois d'octobre bonya kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka na ni bɛn cogo min na ka na ni Mali kura hakilina ye. an balana ka fɔ ni tun ye ministre Umaru Jara ni tun y'ale kan ye waati kuntan b'a kɛ fara ka yarabi ala k'o kɛ sababa ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka caya ka taa in fɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ministre bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma k'u ye wulikɛjɔba k'o sigi sen kan maa minnu ye n'i y'a sɔrɔ n'olu ka kalanw dara sira la u bɛ se ka wulikɛjɔ kɛ cogo min na ka se ka kalan kɔni k'o yakubaya o ye wulikɛjɔ in kunba de ye Dede Usman Tarawele b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. ani UNICEF ye kumaw daminɛ kabi 2021 an bɛ ɲɔgɔn lajɛraw la an bɛ ka ɲɛɲini yala an bɛna se ka kalanko an bɛna se ka dɛmɛ k'a la cogo di minnu n'u tɛ se ka kalan yɔrɔ lasɔrɔ k'o sababu kɛ ko caman ye jɛmukan ninnu a bɛ tali kɛ duguma kalansow de la an ka programme kɔrɔ min laban na an y'a jateminɛ k'a fɔ kalansen min bɛ fili fiɲɛ fɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la denmisɛnninw b'u ta sɔrɔ a la kalanfaw b'u ta sɔrɔ a la denmisɛnnin somɔgɔw b'u ta sɔrɔ a la jɛmukan in a ka kan bɛɛ de la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ta tile kan k'i ka denmisɛnninw kalan n'a ye so ka fɛn kɛ. an b'a la ka fɔ Dede Usman ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na wulikɛjɔ min b'u fɛ sen na ala k'a kɛ sababa ye jamana in a kalanko ka yakubaya n'an bɔra ye hali bi kanko kuma min bɛ an ka jamana kɔnɔ na dɔw ko an kan ka kɛ an ka kan kɔni ka se k'o ta maa caman bɛ ka i ka dɔn o kumaw k'olu sɛmɛndiya maa dɔw bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya
Ismail fane ko ale be fɛn min fɔ ko an ka kalan yɛrɛ ko ka segi an ka jamana de ka se ka musaka bɔ n'o kɛra waati min na ko an ka kan bi sabati wa ko siga foyi t'a la. Ismail fane ale kuma min fɔ sen fɛ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Ismail Fane, ne mouvement jamana kanu parole. Kanko in bamanango ko kuma min bɛ ka fɔ maa caman fɛ ko ka bamananga kɛ an ka kan ye. An b'a fɔ jamana ko ye fɛn dɔ ye. Jamana ko ale ko bɛɛ tɛ kɛ ni fadenya ye jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ jamana ka avancement fɛ. N'i y'a ye kanko in bɛ ka sama sama, dɔ de tɛ fɛ dɔ ka kan k'a ta ka bila ale ka kan sanfɛ. N'a ma ɲɛ kan mun bɛna ta k'a bɛ officialiser k'a cɔngɔ mɔgɔw da la, o ka essayer k'an ka dugutigiw ɲamakala ɲɛmaw olu bɛɛ ta k'olu fara ɲɔgɔn kan o k'u sigi bɛn ka kɛ kan kana ka ta ka officialiser an ka baara kɛ n'a ye. N'o ka gɛlɛn an ka bulonba kɔnɔna la n'o ye assemblée a ka fɔ député mu i bɛ région mu représenter kan mu bɛ fɔ ni ye fanba bɛɛ b'o fɔ olu de i ta k'i don bulonba kɔnɔ taa olu ka kan fɔ bulonba kɔnɔ ye maa ka ta k'o traduit bɛɛ k'o mɛn ne bolo o bɛ sɔn ka nɔgɔya ko la. Tubabukan mu filɛ nin assemblée kɔnɔ n'an bɛ fɛ o ka dabila n'an bɛ fɛ an ka journal parler jamana ka foroba télé a journal bɛ kɛ bamanankan na a bɛ kɛ kan bɛɛ la o b'a d'a ma mais mɔgɔw bɛ mun si kosɛbɛ kosɛbɛ journal parler kɔnɔ o ye 20h pile n'o bɛ fɔ tubabukan na n'o o bɛ se ka fosi k'o bɔ yen ko maliyɛn fanba bɛɛ bɛ bamanankan de mɛn bamanankan ka fɔ o wagati ni Tunisiens lajɛ berbériw de don Algériens berbériw de don kan caman bɛ fɔ u pɛrɛn kan ne n bɛ mun fɔ maliyɛnw ye an bɛ ka kanko kuma fɔ mun de bɛ ka fɔ kanko in na ko ka kan kalan ni kalanko kuma bɛ ka fɔ maliyɛnw aw minnu ye parents d'élèves ye école mansaw ye o ko dɔ bɛ ka kɛ Mali kɔnɔna la bɛɛ ɲɛ b'a la o de kana ka an ka kɛlɛ ye fɔlɔ n'i ye école publique ta k'a lajɛ jamana ka foroba école bamanankan kalanni de bɛ daminɛ o kilasi fɔlɔ kunna an ka jamana sariya yɛrɛ y'o exiger bamanankan tɛ kalan école privée la n'u nana se examen ma k'a daminɛ DEF la ka yɛlɛ gafe min bɛ d'u ma n'o ye sujet ye u kana ka taa ɲɔgɔn dan kɛ mun kan o bɛ sɛbɛn tubabukan na k'o di o kɔrɔ tɛ dɔ ka faveur ka bon ni dɔ ta ye ne ko ni siya nana di tubabukan na o n'i b'a kalan de k'a kɔrɔ dɔn c'est pour cela que ni examen kɛra i b'a ye k'a fɔ privé écoleden caman bɛ passer ka tɛmɛ école publique kan dɔ wɛrɛ tɛ o parce que siya bɛ di ni kan min n'o ye tubabu ka kan ye o bɛ daminɛ olu fɛ depuis u ka kilasi fɔlɔ la dɔw ka écoledenw bɛ siya kɔrɔ ɲini u b'a faamu maliyɛnw an tɛ ka o kɛlɛ kɛ o mun fana bɛ yen tuguni maliyɛnw bagi tɛna kɛ Mali dɔrɔn ka sujet ye tugun bagi bɛɛ bɛna kɛ bagiba kelen n'o o y'an kɛrɛfɛ jamanaw bɛna don a la Burkina Côte d'Ivoire Mali Sénégal an bɛɛ de bɛna jɛ ka bagiba kelen kɛ olu ka bagi o sujet o ye tubabukan ye an ko k'o bamanankan don da la n'an bɛ kɛlɛ mun kɛ an ka kɛlɛ daminɛ bɛ daminɛ ni an ka école de fɔlɔ bamanankan mun bɛ ka di mɔgɔw ma école kɔnɔ a alphabet lettres bɛ ka ta alphabet phonétique de fɛ o dun ye tubabuw de ta ye u ka latɛ o tɛ lajɛ fɔlɔ an ka ministère fɛ fɔlɔ ministère de l'éducation o bɛ sɔrɔ mun fɛ parce que Mali kalan a wari a bɛ bɔ kɔfɛ de ka don anw fɛ yan nɔ e maa mun tɛ se ka i ka kalan yɛrɛ financer yɛrɛma hɔrɔnya e bɛ se k'o kuma fɔ wa yɛrɛma hɔrɔnya kuma dun bɛ fɔ ni yɛrɛ ka kan nin n'an sera k'an yɛrɛ ta don min na k'an ka kalan financer an ka budget la o don Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔ tant que an bɛ mɔgɔw ta kan yɛrɛma hɔrɔnya kuma nkalonfin wa kanko kuma a tɛ don da la fɛnɛ a bɛ daminɛ kalan na donc f'an ka kalan budget mɔgɔ kana na fɛn imposer an kan n'o kɛra diɲɛ don o don kanko bɛ don da la an bɛna wuli an tɛ faransi fɛ faransi ka taa an kana faransɛ kan fɔ maliyɛnw maa minnu bɛ yen n'o wari bɛ bɔ jamana wɛrɛ kana di anw ma yan nɔ wajibi kisɛ bilen an b'a tali ka dabada de ma n y'o de fɔ an ka k'an yɛrɛ ye an ka k'an yɛrɛ ye kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ an ka kɛ baarakɛla ye an ka ɲɛmaaw ka se ka kalanko don da la a kɛra kalan façon o façon ye an balima minnu bɛ matarasa la o a financement faama bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn arabu jamanaw tɛ ne an yɛrɛ ye an ka budget ta k'o don an ka kalan na o mɔgɔ bɛ se ka na fɛn imposer an kunna wa mais tant que wari bɛ bɔ kɔfɛ de ka don an ye jɔn de hali bi ka sababuya kɛ kanko in ye ka sababuya kɛ kalanko in ye autorité ka kalanko don da la an ka jamana laadaw ka kɛ cogo minnu na o ka don an ka kalan kɔnɔ a misali dɔ ye jumɛn ye ɲina bagi nana kɛ denmisɛnninw ko Mali kura o kuma fɔra k'olu kun sigilen don ni siya ka bɔ Mali kan k'u taara siya kɛ Sini a bɛ kɛ Sini ye kɛ parce que baara minnu bɛ wari bila ka na Sini de ka gɛlɛn olu ma bagi résultat kɛra cogo di a échec cayara mɔgɔ caman bɛ minnu ma a passé n'i ye Mali yɛrɛ kalan ta k'a lajɛ kalan mun bɛ k'anw kunna o baara ta anw fɛ yen jagoya chômeur bɛ caya o an bɛ ka jamana minnu lajɛ k'olu bɛ ka baara kɛ n'u ka kan ye an ko y'a don u ka kalan nin na olu jamana ka kalan financement fanba bɛ bɔ u ka jamana budget de kɔnɔna la mais e ka kalan o bɛ bɔ jamana kɔfɛ de ka na e ko k'e k'i yɛrɛ ta i m'a ye k'an ko kuma cayara mais o n'a ta o ta tubabukan de bɛ ɲɛfɛ dɔwɛrɛ tɛ o tubabukan de bɛ ɲɛfɛ parce que tubabuw de b'an financer o ye wajibi ye ne bɛ ka dumuni bɔ k'a don e ka nasɔngɔ la ka wari d'e ma k'o k'e ka nasɔngɔ ye
Keto ta ne ka dabada ma ne ka na sama tegela do ibe balo togodi kulu memu fo ni ay ameka ngo kelena ali bi to kan be nyefe do wala tede warum bebo u fe ka do nga projet chamana abe imposer kani wajibi kiseble ame baraka no tay donc malo nga bo jogo ne kono ne taw ne koy révolution be kani barade révolution te kani keleni gabuguru boyne abala France abala ministre o tede révolution ye ku nganyere don na fra mo ma ki yere do mo ba ke do ma tere kuma nyuma ma temaka o koro iki ibokolo do iki ka dambe do ni o do be foko karsa ayre do o yere do me damne ni kani o kan koy alfa ka do dala o kana fala sema o be do kalambulo de kono tanke na ma do kalambulo kono male o me fen yini anto o soro ambalana ka foni ti ismail fanani ti ale kanye afura to mina fen anga yini jama jole ve ko ya kumba de ka famali ko ya gwala ka keti nambura e sente mau kura munumbe kena nulu farala ka matimambe ki akladi Siri global dona dugu kona na mado nyininga angulame. C'est quoi Amadou Damele? Ne ka yeta e muyala. Jamana ere gela chuko mina. Vraiment ka mogo dore tatun ka do sente la compte tenu de la vie chère. Amerom na jamana kono vraiment abe jamana churundoni. Al nu buta kudun ou ka sente re taxi ka revoir député munumbe. Nous devons se cabo la au complément mais que nous to sara mais comme ça là vraiment ça coûte très cher sur le budget national. Ousmane Chokari ko emanya parce que jamana la gele sorote sise mo ake muntu be akoro ntu bolo to ka ngato o ake la kwa o to me do fara gantu parce que abina bo jamana kesu do konal bi jamana wa ne kono do to gambe se ko ware fana do na fa wer la ko ka so tala mo ware ta dunga fara nu ka ne kon bolo a chala kwa ne kon bolo do no mo ko je do tina sika barage be sika ku feo o bu client do ko barage o mun ke do ga se ko ke kwa no e bela ma do atenye Lamine Traoré ku ke nyoko mine ko baraka jamana nye jama chaya ana dogoya a bebe ke benga kono mais benga mindo be ki nyeshi jamana koma o ko ni kanne to sidi bore amogo be mina doro barakalaw de ka mogo ta doro ka ke ko jama be hu nafatula chere la maluko te beno degré ka mangancila nu u jatere kanga mine kwa u be ga mangaci jamana ga intérêt no fe wa u be o be ga mangaci olu yere de ga intérêt no fe nu ga mangaci hu ne jamana ko yi u be demege me ka ke ga mangaci ko e ga poshi ko anto ko la maluko la blene anti machine ne ga la eno kulubal ni to ya dane ma kone sente mo ko ya damna chukum no tumba la bo chugala bon nu ye do fara ka fana ala ka teme ko nymandu mo ala ka jamana suma isa kone mo ta do wa ke ka da kuminga mais an honin bolo am Europe na ko sisa ani jamana ere poshona utnanga to a chugala ka sababu ke financièrement wari ko poshona ani amar ko min temena ka ani soroda ko min be noru o poshona ka se jamana ere baloko ana jiko na kuranko numa ni o be faranga utmanga war dunda wara kriye jamana kono bele Seku Touré jamana ne yara tabolo ya be chogo mina mafu nyana cha atun damna na chogo mina utun kanga continue na itende mais na fara ko ubi do fara kan halibi jamana don yara de kune no chogo mina halibi ubi ka nyini ka do fara sento jamaka halibi jamana don ngoni anta do amina min fosa minu bi en fana amma foi nye foi sura u ka kola parce que na fara ko minu bi ul de bi joni jamana de nga kungoi ul de bi jamana de nga kungo fo wa fen fe de bi en do iba kuma chama de ye kerefa manga chama ni kuma jama kerefe amma nye foi soro jamana ni kunga ko la amala na ka foni ti madaw kan Siri Kulubali ka kuma bara fatu mana jamana yi ala kan be sababa manambura yi do fronye temene na ambal makero kuma na masa marabulu kona na kalibi bogwere la aye jalagri chama ta kanye sinkerania na dozo mali surasu ire bala ka jalagri tane kanye suma o senfe mi dibugu sama ale tin jabita ka foko mamindo ko draman to ko ayo fo draman to ko yire ale bambolo ne ka anga yire la me e joni ne Darman Diallo sabo bogwara la Draman Diallo doga franya temeni na dopora ka kuma ndega juru sanfela la e to fora la dogo ko edo ako kera tugudi ne re kuna foni men ka fo ko ne afo ka fo ko sama bi mogo fa e do fa ko na mana e do fo fa na za mugu nete ne kuna foni me ay ne jatige sabi mogo te femi na fori yoye abi masira mogo me nya digale oni ne kuma ka te kelenye nete komi na nedo ade sama ke kete ne ke kete ala ke kedo ni ko na sigi nyanya na angana nyom bisigi ni koi mi ya fo ya to ana jami fo ade de ya kan ne no de nete munde la sigana tarata ka nyes e ma yalma gela do de tumbe eri dozo che gela me temene ni dozo che am ni dozo ko villa gela ne soro
o tɛ dozo ka kɛ o ye ne yɛrɛ ka kɛ sabu min tɛmɛna ne ni dozo cɛ ne tun ye dɔ ka nafolo dun o tigi y'a fɔ dozo ye ne minɛ ne y'o nafolo sara n'i y'a dɔn o tɛ dozo ka kɛ o ye ne ka kɛ n'i ye maa ka fɛn dun y'a dɔn a tigi b'a ka fɛn ɲini n bɛ taa ba ka dozo ma min y'a di ne ma n'o ye dozo bila ne na bi maaya bɛ ne n'o cɛ hali salanko o den ka kɔɲɔ na o y'a fɔ ne ye ne taara a ka so ka taa bolomafara d'a ma wulan ba siriki bi maaya bɛ ne n'a cɛ mun na ne bɛ taa kɛlɛ don ne ni dozo cɛ est ce que dozo ye fɛn kɛ ne na n ko ne jogo de y'a kɛ na i ye fɛn min kɛ i b'i minɛ o de kun kɔrɔ i ma fɛn min kɛ i t'i minɛ o kun kɔrɔ kabini o tɛmɛna foyi ma tɛmɛ ne ni dozo cɛ ni ne ka baganw sera maa o maa ma n'i ye wele n'an sigira ka kuma n b'i ka hakɛ d'i ma. Sama ka fɔ la ko gɛlɛyaw b'a ani ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ yalima o kumaw tɛ tiɲɛ ye wa. fɔ ne gɛlɛya b'a de fa fɛ n'o tɛ a tɛ ne fa fɛ a bɛ se ka n bisigi ni ko de ye n'o tɛ kɔni k'a fɔ n y'a taara kɔni tɛ marifa tɛ vɛ foyi tɛ vɛ ne ni n ka bere de bɛ n ka misiw nɔfɛ n bɛ kungo kɔnɔ taara ne kɔni sesi tɛ ne ye sama yɛrɛ ye nin da ne na a ye ne kɔnɔ dɔn maa tɛ min ye i ti k'o ye o ko ne ko a ka hakili bila dusu ɲɛfɛ a bɛ taa fɔ k'a fɔ gɛlɛya bɛ ne ni dozow cɛ ni gɛlɛya gɛlɛya bɛ ne ni dozow cɛ o bɔra dozow fa fɛ ka si ne fa fɛ n'o tɛ ne ka ko laɲininen tɛ salanko dozo ye ne fa ka diɲɛ yɔrɔ minɛ yen nɔ k'a bɛɛ ti k'a yɛrɛ kɛ ne taara pilɛni dɔ fanga na sariya y'a fɔ n ye ni n ka misi ye maa min bolo n k'o to a d'u ma an ka dugulen dozo bɛ yan nɔ ne y'a bɛɛ dɔn nka ne m'a si to a de sabu ne m'u ye u taar'u minɛ denmisɛnw na kungo fɛ ka taa n'u ye ne bɛ taa ba ka dugulen dozo jeni ma. I ma se ka maa tɔgɔ di munna i y'a dɔn ko minnu y'a minɛ ko dozow dɔn i y'olu dɔn cogo di. u ye misiw minɛ dozo y'u minɛ a dogo tɛ maa si la taara wɛɛ la ka taa n'a ye ka misi ninnu bɛɛ yɛrɛ kɛ ne taara n ka pilɛni don ni n ka misi ye maa min bolo n bɛ taa fɔ faamaw ye ne tɛ taa ba ka maa si ma nka dozo y'a kɛ o dogo tɛ maa si la kumakan laban min bɛ ne fɛ ka fɔ sama ko k'a fɔ ne b'a fɔ a bɛ mɔgɔw fa ne m'a fɔ bi ne m'a fɔ sini. An baladan k'a fɔ ni tun ye Daramani Kaɲɛ ye fɛn fɛn bɛn ni kelenya ye basigi lafiya ala k'an bilo sira ka jamana in ka basigi n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kokana na sira siribe mun b'e bolo. Karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya an bɛ taga Guinée Équatoriale ka sanga ni jamana ɲɛma kalata campagne min ni ale bolodalen bɛ novembre kalo tile 3 Guinée Équatoriale ma ɲɛmaw ye frontière datugu yaasa maajugu kana don ka taa bilisa ɲagami kɛ u senkɔrɔ. N'an bɔra ye an bɛ taga Ghana ka sanga ni sɔrɔ ale gɛlɛyaw ye ni wagati in na Ghana ma ɲɛma bɔra karido ka jamana kɔnɔdenw kɔ olu hakili sigi. N'an bɔra ye an bɛ taga Centrafrique CPS ma ɲɛmaw ye fintigila ka 3 don kaso la ka sanga n'u ka kana gɛlɛya wale adamadenw na. N'an bɔra ye an bɛ taga RDC Congo Fali Ipupani ale artiste ale y'a ɲini ka Kongokaw nisɔndiya sibirido ni concert dɔ ye nka concert in ale kuncɛra ni bɔnɛ ye sabula maaw caya kojugu taara ɲɔgɔn digidigi ni kɛnɛ in kan mɔgɔ 11 olu bɔnɛla u ni na ni maa 11 yirala ko fintigila ka 2 olu tun b'a la ka tila ka mɔgɔ caman ka olu joki karamɔgɔ Ase ye min sɔrɔ ni tiɲɛ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabiya la min ye basigi lafiya hakilisigi ala k'o sabati ka badabada lafiya k'o don an ka jamana diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na.